fambal mamuso do kan yin kalido ko alhamdulillah le sunnata ala fahamu salafu salih abe kuma ka kabila la ale de sunnata kado salafiya la me asegenen do aba famfelanga mo ambe ala deli ay sunna minta ala fahamu salafu salih ala kanna sabati kadu sun kala siddi annama bo ko asegeren do aba famfelala ko ni che ya le nyini ko fulali kala do de be babolo abe ale togo di fulele kala ma che mi nya nyini ko togo dama ko fulele kala in ka la jenna le ka hera bala u le ka hera tala o ko sugu mandi ale ye koni ale to ko sugula umandai ale kumana bafe mi adesra bala ko ce do ya le nyini ko ba ya le nyini ka ce togola ko ale ce togo fo ko ale sikara aye bani mori ni soro ube kuma la telefoni aye ba soro telefoni ani dobe kuma ale jora ka baka kuma ulame abake ka ce togo di o mori mano be kuma ko o kofe ale ye karamogo in kan nimoro ta ka karamogo wele ko na ye bara ke ale ka togola ale ka nyamaru kante de ama bara ke ale ye de ale ka nyamaru kante ale be kuma munu fo ce karamogo ya yo fo bo konnin ko in kama fo ale ya badanga dusun kono mo ko karamogo in fana ye ale ka kuma fo baye ko ba ko fo ale ka ya fanyini karamogo fe ko pasige abesika ko jugu kala ale be ningele yayina donc an koni be folo min fo i wokilu da alaka ika sembe alawla ika ijigi da alaka alaysa allah bikafi abdahu wa yuqawwifunaka billadhina min dunihi alako yala ale ala de ta ka jon wasawa ubake baga ni fewnye mununte alay donc hada maden ki jigida ala kelem pewde ka amma fu dabalite de dabali be haqiqado mais alako o ma hum bidarina bihi min ahadi illa bi jinillah alako dabari kelaw tesaka mogosi toroni dabali ni ala de majena ni ala mallati ke dabali tesaki so alako qur'ana kono innahu laysa sultanuhu ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun alako shaytane kasirate shaytane bolo kata mugoma mu'minun mun ka koda alaka mu'minun ye mu'minu ye uyu ka koda alaka sirate shaytane bolo kata wulutikima sirabe shaytane bolo kata mugode ma munum bi sira shaytane ma uye shaytane fara alaka wala ijigida alaka ikika wakili da alaka ikado nunun te seka foike ela ni alama millati oyoroy wotosuri ka sese ka sabati ika tauhidika ni mu'minin ni sunnata ka tauhidita la fahamu salafu salih de gunde ba nofe nabi nyuma mununya alaka mugo suganti lewunye uluma ninci nyata ka tauhidita ka lafiya وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين ala kun nabi nyuma temena ale ye jugu de ke ula tinyali ke laula nabi nyuma simateme fo hada maden shaytanu jinna shaytanu do ala ye ulu de ku jugu ye aya warela donc mo shide te sunnata ka dinata ko ite toraso wodi atu luqmana ko ka demaw ako ya bunayya aqimi salat wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabak akonde sallina ta chola ikam mo nyamarani mai ikam mo fatanya ka bo jugumama mende
ado ni kera ni nyamari kala ni nyuma ka mo fatanya ka bo juma tora bi soro de mais ni tora yi soro mo nyamara le nyuma ya ni ka mo fatanya ka bo juma mai ikana bilade ibe munyu ka sabali tora inde koro donc yi munyu ika sabali ika sabati ika sunna ka tora yi soro jinya ka dego ni jinya ka tora o kan no ka temela gara ka tora ka sidanya fo fana ako wakati bena ni mogo ko ni ka shebo pule bato chogo minni la hala chogo minna ni mogo ko yibo ke abe ko mitasuma kamide bi bolo ni degumbe bo fambe ki segere wala isabali oye ambe nesi haminke musoye wono temena kabo ini ka ba famfela kani ba danga bange baga fule hari alakan kisale kera mushriki akera kafiri chogo bange baya hake bi ka kanyuman kaye ki yere majigaye iba ka kafiriya inde ko iba ko dusukun kono ni kafiriya nyinye ani mushrika iba ko dusukun kono me e ka dangali fente e ka ni datige ibala e ka dangali fente e ba ko dusukun kono na ka kafiriya sababu hari na kera kafiriya wa in jahadaka la an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tutihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa alako ako ni ka bange baga fula yi kele ko yi ka mushrikiya ke ake ka ikana tugu fula la mushrikiya inade mais ala ma fu ke dangade usoso ukuta ayi ako fala tutihuma ama fo fa aqihuma usoso ukake dangade nya ika dangade yake ka tu segera mo fore ako fala tutihuma kanot tugu fula ko mushrika indela wasahibuhuma fi dunya ma'rufa ne uka jiya nyana maya inkono uje nyogonya jiya nyana maya inkono ni nyumai wala kana danga idusukun kono iba ko idusukun kono de mana be bara mina bara inko idusukun kono ika le ire ko bara jugu min ba bolo ka bara jugu min be bolo ka bara jugu inko ewa bara jugu hakke min bala iba yere koni oye idusukun kono kana jaye me kani datigala kani banani kani badanga donc akajiya maslaha to be ulu koy me kana faraka mushrika inna kana mushrika en kanu dusukun kono kana ale fana kanu mushrika yoro min bala ako o yoroni akoni o yoroni nye idusukun kono me kanna ni fente ka danga fente kani datigala ikani yere tigala akajiya maslaha be kai donc ambe min fo o yoro la o yode me che ka yoro ni ema ewa kuma jugu wore fo cheye ate eka ko eka ya fanyini chefe na ya sore ma kuma jugu foi bara min fule ni ne ka barate kana barate nye ulu na nyugo yode foi ka barate kana lajele ke ne kana barate ne ulu na nyugo na oye do fuye ate eka ko eka ya fanyino ofe ate sika foi kila fana ni alama ni latige kana na ya warabe na kwa kana tukatumika wari mara na wari mara bila kwa wari na nasi kwa kisha ile kwa na wari ya kama kwa hapo wari mara kwa kai kuna mtu yeye kana yale kwa kama mara wa nduka kwa mso kana kile mata kwa ile nafsi yake hiyo ko chogodi wari mara wari na nasi kwa kisha ale tara domi na kabisa wala ya wari na mala kwa kule wakale kwa ya ai kwa msema kana ila mimi na wala kwa ni kale tela wala msore dinyi wala kwa wala sawa jonya ka wore so wore tigi nyese wore wala sa don jode nana wore ndama kalifala araga wari laba mara dukuna karakata wari la asoro wari na mara waya takata balo muso wala ni da ka konya kwa balo muso ni ngali ko ko ambal ma muso do kanyene kalido me mo wore de tara le fana nyininka ko do de ro ko aleya aka wori mara
doni doni fo wari in sera wa bisegi ko me dondola ko ale tara ya soro wari nyelemana ka ke kolon kisede ko ale fana abada shi konale mata kolon firinafe ko ye ewa balma musumin nyini kalinati ko ye kolon kise na nta kana yira le yirela nimbe chogode an ba fo nimma Allahu alam an ka doni tenina Allahu alam ko do ko demission groupe do de be wulu fe u be fara ɲɔgɔn ka wajilu de kɛ ka wajilu organiser bon ko u taara olu fɛ denmisɛnnin min bɛ olu ka misiri la a b'o groupe la ko a ko ba fɛ wajilukɛla minnu n'u bɛ wajilu groupe min na tuuru bɛ olu de la ko b'a fɛ ka balontantere min bɛ k'a ɲini su fɛ wajilukɛla ninnu bɛna wajilu kɛ ko ale ko nin ko sugu ko ale nin ko sugu ma ale kun mina kosɛbɛ ko denmisɛnnin ko foyi t'a la ko o bɛ cogo di min ye wajilu in filɛ hadamadenw ka kɛ ka to ka kɛ groupe ye Salihu Fawzani ɲini kana o la an ka kɛ groupe ye ko an bɛ to ka wajilu ewa fɛn kɛ ewa ka groupe organiser ka fara ɲɔgɔn kan ka wajilu organiser ka kɛ tuuru ye a ko ewa wajilu ma hatagiya ka dilo jama ko la tɛ nin dawa ma hatagiya fo an tɛ se ka dawa in kɛ fo an ka kɛ jamakulu dɔ de ye jamaiya dɔ de ye ka kɛ jamakulu ye ka dawa in ni wajilu in fana kɛ tuuru ye dawa in ma hatagiya o la mɔgɔ min ye dɔɔnikɛbaga ye faamu b'i la e yɛrɛ bɛ se ka dawa kɛ cogo min misiriw la jamaw yɔrɔw la duguw la i b'i ka dawa kɛ mais dawa ma hatagiya fo wagati bɛɛ an ka tɔn dɔ de kiriye ka kɛ dawa ye o de y'a to ahli sunna wal jamaa ka karamɔgɔ ɲumanw ko al-islamu jama'at la jama'at منهج واحد لا مناهج طريق لا طرقات لا طريقات سلاميا فلده جما كلند دو سلاميا انت جما چامانه منهج كلند دو منهج چامانته سرا كلند دو سرا چامانته نين تون چامان نين كفو چاما بسلاميا فرالي دناتي ani ka fɛnw dɔ don silamɛya kɔnɔ hakilinaw dɔ don silamɛya kɔnɔ min man ka kɛ parce que jama parti jamaya bɛ aw bɛ ɲɛma dɔ de bɔ aw la aw fana bɛ saratiw dɔ de b'aw bolo taabolo dɔ de b'aw bolo taacogo dɔ de b'aw bolo ka a miiri kɛ aw yɛrɛ la min fana ani mɔgɔ wɛrɛw ka taacogo nin fana waajuli cogow tɛ kelen ye silamɛw bɔra ɲɔgɔn na u bɛ ma bɔ ɲɔgɔn na u kɛra parti u bɛ ma kɛ parti donc nin waajuli tɔn caman waajuli in bɛ se ka kɛ dawa bɛ se ka kɛ ni nin tɔnw ni nin jama in tɛ bon kɛlɛ a filanan bon hali ni mɔgɔ minnu y'a kɛ a ka kɛ misiriw de kɔnɔ waajuli misiriw kɔnɔ deresiw misiriw de kɔnɔ barika bɔ o de la o de bɛ salafu taabolo kan ka tɛmɛ balontantere waajuli ninnu kan waajuli ninnu ka kɛ an ka misiriw kɔnɔ nafa bɔ de la o de nafa ka bɔ o de barika ka bɔ ka tɛmɛ balontantere waajuliw kan ni misiri b'a bolo n'a ka misiri bɛɛ ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ waajulikɛla min bɛ na a kana misiri kɔnɔ ka mɔgɔw waaju o ka wusa balontantere barika bɛ misiri waajuli la hɛrɛ min bɛ misiri waajuli la o ɲɔgɔnna ta tɛrɛ waajuliw la parce que misiri waajuli ni misiri deresiw de bɛ salafu ka taabolo kan bon ani fana waajulikɛla min fana bɛna waajuli kɛ a k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ min ka manahaju n'a ka aqida ka ɲi a bɛ taa karamɔgɔ minnu ta ko a bɛna waajuli kɛ a ka kɛ karamɔgɔ ye aqida ɲumantigi don manahaju a ka manahaju ka ɲi a ka taasira ka ɲi karamɔgɔ bɛɛ tɛ dɛ ni karamɔgɔ min bɛ na
aka tawhidi fo mɔgɔw ye ka aqida fo mɔgɔw ye aka sɔrɔ aka taasira bɛ kuranna ni sunna kala faamu salafu salih n'a bɛ karamɔgɔ minnu ɲun k'u kana mɔgɔw waajo wa hali ni misiri jama min bɛna ni misiri taata de aw bɛ taa balontantere min na mɛ a ka kɛ karamɔgɔ kɔni ye minnu ka aqidaw ka ɲi u ka taasiraw ka ɲi n'o tɛ mɔgɔw fili ka mɔgɔw bila bidiyaw ni fɛnw na donc an bɛ min fɔ o ye nin de nin ka faamu nin ko in na an tɛ se k'a fɔ ko ka taa waajuri kɛ balontantere la ko a haramuyalen don dɛ ayi n'a y'a sɔrɔ ni misiri kɔrɔlen de don jama min bɛna misiri kɔrɔlen don an ye balontantere ɲini mɔgɔ bɛna waajuli kɛ ni waajulikɛla in fana ye mɔgɔ ye a ka aqida ka ɲi a ka manhajo ka ɲi a bɛna kuma kuranna ni sunna de kan la faamu salafu salih dawa de don baasi t'a ka dawa de don mais min ye nin jama caman in kɔni nin tɔn caman in ni waajuli groupe caman ye a tuuru hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi u ma e yɛrɛ n'i ka aqida ka ɲi faamu b'i la e yɛrɛ bɛ se ka dawa min kɛ ni yɛrɛ ou bien bɛ se ka derisu minnu kɛ i k'o kɛ o de ka ɲi ka tɛmɛ nin tɔn caman kan nin tɔn caman bɛ silamɛw fara de wa a waajuli tɔn caman in ni a waajuli groupe caman in bɛɛ n filɛ tawhidi bɛ fɔ min na aqida ɲuman bɛ fɔ min na sunna ɲuman bɛ fɔ min na a ka dɔgɔ tɔn min bɛ nin jamana in kɔnɔ dan b'a la mun faamura waajuli tɔn min bɛ nin jamana in kɔnɔ waajuli groupe min bɛ nin jamana in kɔnɔ dan t'a la mais jamana in ma se ka tawhidi faamu i ma sunna faamu fulankafoya ma bɔ jamana in san o san dɔ bɛ fara jamana in ka fulankafoya kan n'a ka musirikiya san o san dɔ bɛ fara a ka bidiya de kan tiɲɛ la alhamdulilayi sunna weleli fana b'a kɛ ka nɔ bɔ dɛ sunna weleli ewa alhamdulilayi sisan situ minnu kiriyera sunna weleli minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ou bien yɔrɔ wɛrɛw la n'u bɛ situ kan ni minnu bɛ jamana kɔnɔ u b'a kɛ ka nɔ bɔ sinon waajuli groupe caman bɛ yen u b'u ka waajuli la jamana in kɔnɔ nɔ ma bɔ dɛ a caman yɛrɛ b'a kɛ ka mɔgɔw fili ka taa yɛrɛ dɛ parce que n'u taara yɔrɔ dɔ la dɔrɔn u b'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ danbe ka taa sunna de ma mais an ka bɛn dɔrɔn diɲɛ bɛ lahala min na an kɔni ta ye dɛ an ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka bɛn an bɛɛ ye kelen ye dɛ silamɛ bɛɛ ye kelen ye dɛ walomali tɛ anw ta la walomalikɛlaw sisan aw ye olu jate minɛ mɔgɔ juguw ye minnu b'a fɔ kuranɛ ni sunna la faamu salafu salih olu ye walomalikɛlaw ye aw ni bɛɛ bɛ bɛn aw ka dawa ka ɲɛ ka tɛmɛ ciden ka dawa ka dɛrɛ wolomali yɛrɛ la cidan ka dawa la de wolomali yɛrɛ a la fo ani a yɛrɛ ewa kabila mɔgɔw u y'a kɔ kabila contre la u m'a to ko ni nana k'u b'a faga yɛrɛ de ala ko a ka bɔ a ka taa madina aw kɛra sa aw ka jogo ka ɲɛ ka tɛmɛ ciden yɛrɛ kan hikima bɛ aw la ka tɛmɛ ciden yɛrɛ kan aw kɛra sa aw bɛ hinɛ mantonw na aw ka nɔgɔ ka tɛmɛ ciden yɛrɛ n'a ka sɛbɛw kan sisan ko anw tɛ wele bɛɛ ye kelen ye anw bolo ni bɛɛ ye kelen ye aw bolo aw bɛ kuranna tafsiri cogo di kuranna ma bɛɛ kɛ kelen ye a ko fariqu fil janna wa fariqu fi shayr kuranna ko jamakulu dɔ bɛ arjanna kɔnɔ jamakulu dɔ bɛ tasuma kɔnɔ kuranna ye mu'minin fɔ dɛ kuranna ye munafiki fɔ kuranna ye tawhiditigi fɔ kuranna ye mushriki fɔ kuranɛ alabatola fɔ kuranɛ ye fasiki fɔ a ko yala mɔgɔ min ye alabatola ani fasiki afa man kana mu'mina kaman kana fasika kuranɛ m'o fɔ a ko est-ce que mu'minin fasiki ye kelen kuranɛ ye nin bɛ woloma de k'a bɛ bɔ ɲɔgɔn na o de y'a to ala ko kuranɛ yɛrɛ ma al-furqan tabaraka alladhi nazala al-furqan ala ye kuranɛ wele de ko min ye tiɲɛ ni nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na mais ne aw ko ko aw bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ wolomali tɛ aw ta la aw tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a tɛ parti bɔ parti la a tɛ jama bɔ jama la o ye dawa ya o dawa sugu yɛrɛ de jamana in sagi kɔ fili bɛ jamana in kɔnɔ tɔɔrɔ bɛ jamana in kɔnɔ nin dawa sugu de don donc a ka dawa groupe kana kɛ nin dawa sugu ye dɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw de b'aw bolo ni a b'u wele kana tinw kɔnɔ
n'u bɛ tawhidi ni sunna fɔ mɔgɔw ye a la fahamu salaf salih baasi t'o la mais a ka kɛ misiri kɔnɔ o de ka ɲi balontanterɛnw ye n'a bɛ se ka kɛ misiri kɔnɔ ani kɔrɔsili ka k'a la a ka kɛ wagatiw parce que jamana ninnu ye jamanaw ye fasiki jamanaw don n'a kɛra ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn ka balontanterɛn na fo ka taa su minimi su ineri fasikiw fana n'o profeteni o wajuli fana ye minnu b'a fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɛsɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ o wajulu na kɛ sababu fana na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka ye u bɛ taa yɔrɔ min u na ta ye a k'a yɛrɛ kɔlɔsɔ ma a kana kɛ olu dɛmɛbaga ye dɛ a k'a kɛ heure furancɛ kɔnɔna na 30 minutes heure kelen ni mɔgɔw bɛ se ka cari bɛɛ b'a ka taa yɔrɔ sɔrɔ ka sɔrɔ su ma kɔ wagati cogo min wala ani fana cɛ ni musow ɲagamili cogoya dɔ la a k'a yɛrɛ kɔlɔsɔ ma dɛ o wajuli sugu la a k'a yɛrɛ kɔlɔsɔ ma kɛnɛ ka wali cɛw ni wali musow ɲagami hali hijabu ni sutura tɛ o wajuli sugu a k'a yɛrɛ kɔlɔsɔ ma bon ni wajuli in sera ka kɔlɔsi ko minnu ye ko haramu yenw ye ni wajulu in sera ka kɔlɔsi olu ma dawakɛla ɲuman b'aw bolo ka taa tawhidi ni sunna ma la faamu salafu salih baasi t'a la mais ka sɔrɔ an bɛ nasiha min kɛ jamiya caman ni tɔn caman a sunna karamɔgɔbaw ye nasiha min kɛ o ka to silamɛya ye jamakulu kelen de ye ahli sunna wal jamaa ala faamu salafu salih silamɛya ka kɛ o tɔn ye bɛɛ ka kɛ o tɔn kɔnɔ tɔn caman caman ni tɔgɔ caman caman an k'o dabila ko dɔ de ba fɛɛrɛ dɔ ma ko ba in kɔnɔma de don u ye ba in tɛrɛmɛ bɛnna 20,000 30,000 ko a ye joli sara ko a ye 20,000 sara a tɔ ye 10,000 ko a taara 10,000 in ta sana kana ko ba in jiginna donc ko batigi ko a bɛ dɔ fara prix kan nunu ahmad bun hanbali n'i y'a ɲininka nunu n'a ɲɔgɔnna a b'a fɔ a kɛra de fɔlɔ wa ni delila b'a bolo de a kɛra a bɛ jaabu min kɛ a b'a fɔ n'a ma kɛ a b'a fɔ a ye taa n'a kɛra wagati min a bɛna ɲininkali kɛ a b'a jaabu sɔrɔ dɔɔni kɛbagaw kɔrɔ an b'o de fɔ o tutuw ye bon n'a y'a sɔrɔ a kɛra le ni fɛɛrɛ sirila a farala ɲɔgɔn na albayani bil qiyari ma lam yatafarraga ciden ko fɛɛrɛbaga fula a b'a ka suwa la n'a ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'aw farala ka bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn fɛɛrɛ sirila donc bɔli tɛ daga batigi ye ko a bɛ dɔ fara kan ni fɛɛrɛ kɔni banna pewu i ka wari filɛ a tɔ juru de bɛ na n bɛ taa ɲini ka na a farala ka bɔ ɲɔgɔn na albayani bil qiyari ma lam yatafarraga fɛɛrɛbaga fula n'a bɛ ɲɔgɔn kan a b'a kɛ ka tɛrɛmɛri kɛ ou bien sa ni fɛɛrɛ kɛra de mais a bɛ ɲɔgɔn kan a ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na a fula e min ye tɛrɛmɛri kɛ i b'a san min bɔla kelen kelen b'i ka suwa la ni min ko i bɛ bɔ mais n'aw farala ka bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn fɛɛrɛ sirila bɔli tɛ daga kelen kelen wale balmaro nana ma kana ni kiya me kana balma ya ile kana ya kula wale go ni wa wale kana balma ya ke kiya ma wa la ali kana ma ta dira kuma na ko ne ba ko be dale ba ko yara ni shi da kuma ta kai ya ma Allah ma kuma in famu mara wa ko wa kana mara wa ko wa kana ba dore na ni kila ina kiya dale o ti ya ni ni wa wa bon ko dɔw de don ko ale bɛ fini feere 2,000 ni 200 mais ko dɔ ni kiliyan nana ko a y'a ale ɲininka fini prix la ko ale ko 2,000 ani 200 bon ko a tigi ye fini in feere kiliyan ma 2,000 ni 400 bon ko a ko finitigi ma 200 min bɛ fini kan ale de ta ye o ye o bɛ cogo di a ta tɛ a ye fɛn fɛɛrɛ ka tɔnɔ mina min tɛ daga ye
wala bayyu ma laysa indaka ciden ko minante e bolo wala bayyu ma la yamluku akon minante e kamarala e kana fere e kam minante e bo fere ku be tono nyino la cogodi itate keme fulanye kele afulana minantigi nawu nana ni kele nana e kana keme nani minala ni e kam minan piriye keme fulade e ba fu a minan piriye keme fula wa kele ni keme fula de men ni e fana ya dade i dade ni nye kilian jamfade kata keme fula daka ka ferama e fana yi dade ola ka fini fere kilian me wa fula ni e wa fula ani keme nani ka keme nani nta kilian talen kofe kwa ube nyugon soso keme fula afula be jera ka kilian jamfa eni ewa min ni kilian nana da fula be jera ka kilian jamfa keme fula inte daga fula shiye abe kilai nyini de kaka keme fula dama na ta do ya ka keme fula sarakata tola parce que fula be ya jamfa simisara be ke na ya soro kilanya abange min niki ewa kilai nana aya bange kilai a fini be fere wa fula ni keme fula de ne keme fula be daka parce que ne biralinye ne be bilinye kata yoro yirila mais fini ni wa fula ni keme fula de mais ni ya sa ni ba fere ma wa fula ni keme fula ni bilali nye kata yoro yirila o yenne ka saraye de ni kilan jera ni nye ayo keme fula fara minan kan ninde koso min nana na yo tado ke parce que na benala de ne te ta yoro yirila de fo fini kelen be keme fula de dim panama na ko ha tara yoro yira ni sanni kera ni nye ewa nkasa go finiye nye fere nye sanni ke keme fula imba daka na ni kilian benan ni nada atado simisara dero ube eminan tigi ani ebese kabiala ewa karasa kilian be ne bolode mbese ku sama kane mo be fere ki bolo menta ke fude asga mfana kabara de akon oho ini kilian kana ne ka finin koni wa fula ani keme fula de apiriye amba fere odela mais na ye fini sa wa fula ni keme fula yi mbe keme dima fini kelen kelela ne yere be wa fula ni keme ta nini e wa fini tigi bennan ni fanala itara kiliyanta ina na nayi aya ka fini fere kiliyama wa kele ni keme fula ni kiliyanta ra ika keme itai abenna kade o ya sura makeme inda kilayin kade ale yere de yo tige kabo ale yere ka wolla basiten ninna wala ninin de ya ata to nyuma basitala me kiliyan bolo finin piri de wa kele ni kemenani jag aka piri toye kiliyan jamfare ko wa kele ni kemenani wa fula ni kemenani kasoro minanye wa fula ni keme fula de kiliyan jamfare kanin foye ka fera kanin chogola bo fini tigi fana ya dade ninna abbe wori mina kilian talen kofe kele wuri la wuri nope afula sitate parce que afula be jera ka kilian jamfare aya wala ka keme fula dama uba ka sarakata togola subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik tambal ma musudo kan nyenen kalido ko alhamdulillah alayhi sunnata ala fahamu salafu salih abe komi ka kabila la ale de sunnata kado salafiya la mais a segenen do aba fanfelanda o ambe ala deli aye sunna minta ala fahamu salafu salih ala kanna sabati kadu sun kala siddi annama bo ko a segenen do aba fanfelala ko ni ce ya le nyini ko fulali kala do de be babolo abe ale togo di fulele kala ma ce mi nya nyini ko togo dama ko fulali kala in ka la je na le ka hera bala u le ka hera tala o ko sugu mandi ale ye koni ale to ko sugula umandai ale kumana bafe mi adesra bala ko ce do ya le nyini
ko ba ya le ɲininka cɛ tɔgɔ la ko ale ye cɛ tɔgɔ fɔ ko ale sikara a ye ba ni mori in sɔrɔ u bɛ kuma la telefɔni a ye ba sɔrɔ telefɔni ani dɔ bɛ kuma ale jɔra ka ba ka kumaw k'u lamɛn a b'a kɛ ka cɛ tɔgɔ di o mori ma n'o bɛ kuma ko o kɔfɛ ale ye karamɔgɔ in ka nimoro ta ka karamɔgɔ in wele ko n'a ye baara kɛ ale ka tɔgɔ la ale ka ɲamaru kan tɛ dɛ a ma baara kɛ ale ye dɛ ale ka ɲamaru kan tɛ ale bɛ kuma minnu fɔ cɛ ye karamɔgɔ y'a y'o fɔ ye bon ko nin ko in kama fo ale y'a ba danga dusukun kɔnɔ bon ko karamɔgɔ in fana ye ale ka kumaw fɔ ba ye ko ba ko fɔ ale ka yafa ɲini karamɔgɔw fɛ ko parce que a bɛ se ka kojugu k'a la ale bɛ nin gɛlɛya in na donc an kɔni bɛ fɔlɔ min fɔ i wakilu da ala kan i ka sɛmɛ ala la i ka i jigi da ala kan alaysa allahu bikafi abdahu wa yuqawwifunaka billadhina min dunihi ala ko yala ale ala de ta ka jɔn wasawa u b'a kɛ k'aw bagabaga ni fɛnw ye minnu tɛ ala ye donc hadamaden k'i jigi da ala kelen pewu de kan an m'a fɔ dabali tɛ ye dɛ dabali bɛɛ haqiqa don mais ala ko wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi idhnillah ala ko dabarikɛlaw tɛ se ka mɔgɔ si tɔɔrɔ ni dabali ye ni ala de ma jɛn n'a ye ni ala ma latigɛ dabali tɛ se k'i sɔrɔ ala ko kuranna kɔnɔ innahu laysa sultanuhu ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluna innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun ala ko shaytane ka sirate shaytane bolo kata mɔgɔw ma mɔgɔ minnu m'u ka ko da ala kan mu'minun mɔgɔ minnu ye mu'minun ye u y'u ka kow da ala kan sira tɛ shaytane bolo ka taa olu tigi ma sira bɛ shaytane bolo ka taa mɔgɔw de ma minnu bi sira shaytane ma u ye shaytane fara ala kan wala i jigi da ala kan i k'i ka wakili da ala kan i k'a dɔn ninnu tɛ se ka foyi kɛ e la ni ala ma min latigɛ o ye o yɔrɔ ye o toujours i ka sinsin i ka sabati i ka tawhidi kan ni mɔgɔ min ye nin sunnata ka tawhidi ta la fahamu salafu salih degun de b'a nɔfɛ nabi ɲuman minnu ye ala ka mɔgɔ sugantilenw ye olu ma nin tiɲɛ ta ka tawhidi ta ka lafiya o ka jalika jalina likulli nabiyyi aduwan min almujrimin ala ko nabi ɲuman tɛmɛna ale ye jugu de kɛ u la tiɲɛlikɛlaw la nabi ɲuman si ma tɛmɛ fo hadamaden setanw jinna setanw do ala ye olu de k'u jugu ye aya wɛrɛ la donc mɔgɔ si de tɛ sunna ta ka diina ta ko i tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ o de y'a to lugumana ko a ka denmaw a ko ya bunayya aqimi sala wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabak a ko n den salli nata cogo la i ka mɔgɔ ɲamarani ɲuman ye i ka mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma mais n den a dɔn n'i kɛra ni ɲamarikɛla ye ni ɲuman ye ka mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman tɔɔrɔ b'i sɔrɔ dɛ mais ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ mɔgɔw ɲamarali ɲuman ye ani ka mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma i kana bila dɛ i bɛ muɲu ka sabali tɔɔrɔ in de kɔrɔ donc i muɲu i ka sabali i ka sabati i ka sunna ka tɔɔrɔ y'i sɔrɔ diɲɛ ka degun ni diɲɛ ka tɔɔrɔ o ka nɔgɔ ka tɛmɛ lahara ka tɔɔrɔ kan ciden y'a fɔ fana a ko wagati bɛ na ni mɔgɔ o mɔgɔ ko ne ni n ka sɛbɛw filɛ bato cogo min ni lahala cogo min na ni mɔgɔ o mɔgɔ ko i b'o kɛ a bɛ komi tasuma kami de b'i bolo ni degun bɛ bɔ fan bɛɛ k'i sɛgɛrɛ wala i sabali o ye an bɛ nasiha min kɛ muso ye o n'o tɛmɛna ka bɔ i ni ka ba fanfɛla ka n'i ba danga bangebaga fule hari ala kan kisi ale kɛra musiriki a kɛra kafiri ye cogo o cogo bangebaya hakɛ b'i ka ɲuman k'a ye k'i yɛrɛ majiga ye i b'a ka kafiriya in de kɔ i b'a ko i dusukun kɔnɔ ni kafiriya in ye ani musirikiya i b'a k'u dusukun kɔnɔ
mais e ka dangali fente e kani datiga ibala e ka dangali fente e ba ko iduskun kono naka kafire sababu hari na kera kafire wa in jahadaka la an tusrika bi ma laysa laka bi ilm fala tutihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa alako akoni ka bange baga fula yi kele ko yi ka mushrikiya ke ake kan ikana tugu fula la mushrikiya inade mais ala ma fu ke dangade usoso ukuta ayi ako fala tutihuma ama fo fa aqihuma usoso ukake dangade nya ay ka dangade yake katu ku segara mo fore ako fala tutihuma kanot tugu fula ko mushrikiya indela wasahibuhuma fi dunya ma'rufa me uka jiya nyana maya inkono uje nyogonya jiya nyana maya inkono ni nyumai wala kana danga idusukun kono iba ko idusukun kono de mana be bara mina bara inko idusukun kono ika le ire ko bara jugu min ba bolo ka bara jugu min be bolo ka bara jugu inko ewa bara jugu hakke min bara iba ire ko ni oye idusukun kono kana jaye mais kani datigala kani banani kani badanga donc akajiya maslaha to be ulu koy mais kana faraka mushrika inna kana mushrika en kanu duskun kono kana ale fana kanu mushrika yoro min bala ako o yoroni akoni o yoroni nye idusukun kono mais kanna ne fente ka danga fente kani datigala ikani yere tigala akajiya maslaha be kai donc ambe min fo o yoro la o yode mais che ka yoro ni ema ewa kuma jugu wore fo cheye ate eka ko eka ya fanyini chefe na ya sore ma kuma jugu fay bara min fule ni ne ka bara te kana bara kinye ulu na nyogono yode fay ka bara te kana lajele ke ne kana bara ke ne ulu na nyogono o yedo fuye ate eka ko eka ya fanyino ofe ate se ka foy kila fana ni alama mi latige